Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. À la une de ce flash d'information, Russe-Mali, alliance contre le terrorisme et pour le combat diplomatique. Le gouvernement malien suspend les indemnités des représentants des mouvements armés du comité de suivi de l'accord. Opération militaire, 150 terroristes éliminés en mois de février. Très chers abonnés, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information. Comme je vous le disais dans les titres, en représailles de la violation de l'accord d'Alger, le gouvernement de la transition a annoncé la suspension des indemnités des mouvements armés du comité de suivi de l'accord, CESA. À marge des travaux de la 5e conférence des Nations Unies sur les pays les moins avancés PMA, le Premier ministre a multiplié les contacts au niveau bilatéral. Hier, Dr Shugal Kokalamaïga s'est entretenu avec le vice-ministre russe des Affaires étrangères Sergei Versian. Une fierté ou un très grand progrès concernant le sujet sécuritaire au Mali. Les forces armées maliennes FAMA maintiennent la pression sur les groupes armés terroristes GAT en poursuivant la dynamique offensive de recherche, de neutralisation et de destruction de leurs sanctuaires dans le cadre de l'opération Kalatiki du plan Maliko. Ainsi, au cours du mois de février, les FAMA ont neutralisé 153 terroristes et interpellé 79. Aussi, les soldats maliens ont-ils détruit 15 bases terroristes, autant d'engins explosifs improvisés et récupéré 7 véhicules, 46 motos ainsi qu'une importante quantité d'armes et de munitions dont 74 PM, 20 fusils de chasse. Le monde culturel est en pleurs de la douloureuse perte d'une très grande artiste comédienne malienne du nom de Fatoumata Coulibaly décédée le week-end dernier. Le monde sportif aussi pleure un très grand talent. De son vrai nom Karunga Keita, le sociétaire du Joliba AC, passé entraîneur puis président, est considéré comme une légende du football malien. Il cassa sa pipe le dimanche 5 mars 2023 à l'âge de 81 ans suite à une maladie de courte durée. Nous prions pour l'éternel repos de leur âme, que la terre leur soit légère. Ainsi s'achève ce flash d'information. Aujourd'hui, le 8 mars 2023, nous souhaitons une très bonne fête de 8 mars à toutes les femmes du Mali ainsi que du monde entier.